Alamisa ye, décembre kalo tile 29 san 2022. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma. Aw minnu b'aw sigi ni k'an ka kunnafoni k'a lajɛ tɛnɛn fo ka taga se juma ma. Kunnafoni ale waati selen ne, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, an ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokalla Maïga ye, kunu décembre kalo tile 28 san 2022 ACI 2000 o kɔnɔna la, ni o ye Amudalayi olu fɛ yen nɔ sa, cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale wele ko Agence de gestion du fonds d'accès universel la AGFO, o baaraw kɔni biriki fɔlɔ o dara an ka minisiri ɲɛmaa ale fɛ. A kɛra ka minisiri min fana to a kɛnɛ kan sa, o de ye minisiri ye min ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka seko ani dɔnko koɲaw olu ma, n'o ye Andogoli Gindo ye. A kɔfɛ fana AGFO ɲɛmaa ni o ye Boubacar Sakɔ ye, olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la. Nin cakɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni a musaka bɛna t'i jɔ sefa wari miliyari 8 ni a kunkanfɛn min ni a bɛna jɔ dugukolo min sanfɛ, o de kuntagala bɛ t'i jɔ fo milimɛtiri 200 o bɔɲɔgɔn la. Nin cakɛyɔrɔ in yɛrɛ ale bɛna jɔ kalo 27 o de kɔnɔna la. Observatoire national de l'emploi et de la formation bi alamisa décembre kalo tile 29 san 2022, u y'u ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen tako 13nan ni ka o kɛ u dagayɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la Bakɔjikɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ. A baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ boso koɲaw olu ma fo ka taa se cakɛ koɲaw olu ma, ni o ye Bakari Dunbiya ale ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ONEF ka san 2023 musaka bɔta kan ka bɛn sefa wari miliyari 1 ni miliyɔn 462 ma. O b'a yira k'a fɔ ko dɔɔni dɔrɔn de farala ani san 2022 ta kan, kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 1 ani murumuru 6 o de yɛlɛnna a kan. Ivoirienw ka finitigilaka 46 min kɔni minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ kabini juillet kalo tile 10 san 2022 bi, u bɛna taa kiiri tigilamaw olu ɲɛma, n'o bɛ décembre kalo tile 29 ma. Tile dama dama kɔfɛ ni anw ka jamana ni Côte d'Ivoire kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ni maa ninnu ka kiiri o bɛ kɛ bi. Décembre kalo tile 28 san 2022, an ka minisiriw ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ, sigili kɛrɛnkɛrɛn min n'u y'a yira k'a fɔ an ka kiiri tigilama minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ka taga se sariya sun tigilamaw olu ma, dɔ kɔni bɛna fara olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ taga si o kan. Maa minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'u to san 65 la, sisan kɔni u bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka u to san 68 de la. Chinois maa 4 olu kɔni minɛna sanubɔyɔrɔ o la, sanubɔyɔrɔ min ni yamaruyali tɛ u bolo ka sanu bɔ anw ka dugukolo o kɔnɔna la nɔ. U minɛna yɔrɔ min na sa, o de ye Kenkoro ye. Kenkoro ale ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 200. Bolimafɛn bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko bulldozer ka taa se pick-up ma ani maramafɛnw kɔni suguya caman tun bɛ nin maa ninnu bolo. U ye u bɛɛ lajɛlen minɛ u la k'u to o sanubɔyɔrɔ la. An bɛ taa Bandiagarakaw olu fɛ yen nɔ. Bandiagara gouverneur ale ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maramafɛn ye, maa si yamaruyalen tɛ bilen ni ka maramafɛn kɔni mara i bolokɔrɔ u ka dugu o kɔnɔna la. Maramafɛn yamaruyalen bɛ maa minnu bolo sa, o de ye an ka finitigilakaw ye ka taga se MINUSMA maaw olu ma. Menakakaw fɛ yen nɔ, dɔ kɔni su o de yera ji kɔnɔna la décembre kalo tile 27 tɛmɛnen. Dugulamaw de kɛra sababu ye sa ni ka tigilama ale su ye. A tigilama yɛrɛ kɔni sifinnaka de don. A yirala k'a fɔ ko a ye marifakisɛ 2 ni ka o de sɔrɔ, kelen kɛra a kunkolo la, kelen dɔ in o kɛra a kamankun na. Serebolomaw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na maa minnu kɔni kɛra a sata ye, olu ma se ka lakodɔn. Maa min yɛrɛ kɔni ni ale tanyana, u ye a ka janajaw kɛ o don kelen in na Menaka kaburudon na. Nin wagati in na san yɛlɛma ale bɛ ka i sɛnsɛn ka se fɛn min ye sɛw ye ka taga se nafɛn kɛnɛw ale ni nafɛn jalaw ma. Nin wagati in na olu kɔni bɛɛ lajɛlen sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛnnen don an ka sugu kɔnɔnaw la. Nasanaw yɛrɛ kɔni olu kamana gannen don kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ ko pomme de terre ka taga se jaba ma, dɔ farala olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan an ka sugu kɔnɔnaw la. Mali kunnafoni Kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi alamisadonya in na, ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan, o de tun ye nin ye. Tunga Lafiya de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔmadondoba ye nin wagati in na. Tunga Lafiya ka cité tako filanan terrain, olu tɔgɔ sɛbɛnniw daminɛna Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ. So min ni a bɛna jɔ hectare 3, o de sanfɛ. Ne maa min bɛ yen nɔ sa, i bɛ fɛ ka i sen don Tunga Lafiya ka nin terrain ko in na sa, o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen, titre foncier de don wa, 15 sur 20 o de don. Terrain ninnu ye CFA wari 4,1 miliyɔn. N'a b'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'a sara. N'a t'i bolo fana, i b'a dɔgɔdɔgɔnin sara. Kalo o kalo, i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ. O bɛ CFA wari 75,40 de ma. I b'a sara san kelen kɔnɔna la. N'a banna sara la, i ka terrain ale bɛ k'i ta ye. Ni terrain banna ta la tuma min na, an bɛ sɔrɔ k'an da don so jɔliko koɲaw olu la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.